Bi an bɛ nisɔndiya tɛ. Aa, nisɔndiya dan y'an ta ye. An mugurilen don dɛ. An mugurilen dɛ. Maa min b'anw ye nin cɛsiri ni nin wulikajɔ in na. Haramu bɛɛ la. Ka Ala minɛ ka du terrain ta k'o di anw ma. Manu. I bɛ jɔn bɔ n bolo. Seko Amadu Sidibe. I b'o dɔn de. Seko Amadu Sidibe. La kibaru. Mali kɔnɔ ka diɲɛ cɛ ci fo Kwajida. Karamɔgɔ kelen pewu. Ko ni karamɔgɔkɛ min y'a fɔ k'ale ti jɛn bilen ni kisɛ binnen Mali sɔrɔdasiw kan ko n'o tɛ. Bɛɛ ko ko Baninko Amadu. Bayi. Baninko Amadu n'ale tɛ jɔn bɛ nin kɛ. Haramu bɛɛ la. N ka cɛ. Karamɔgɔ min t'a balo sɔrɔ o tɛ se ka du terrain di maa ma dɛ. Baninko Amadu. Manu. Bɛɛ b'a dɔn fayida kɛnɛ kan yan. Haramu bɛɛ la. Fayida kɛnɛ. Manu. O min bɛ sigi Zahara TV sanfɛ. An balimakɛ n'an cakɛ ɲɔgɔn n'an sinji fɛ. Ne bɛnkɛ. Mohamɛdi Jara. Ne bɛnkɛ. Seyifula. Ne bɛnkɛ. Aa, fayida kɛnɛ. Fayida a minɛla fayidatigi yɛrɛ. Mohamɛdi nisɔn de la bɛn ni ma. Jɔn ko Ala ni de fana kan ka kɛ. Très bien. Ale min bɛ ka fayida kɛnɛ sigi. Fayida duwawu kan ka minɛ ale yɛrɛ fɔlɔ de ma. A minɛlen. Wa duwawu minɛla dɛ. A minɛlen dɛ. Du terrain Baninko de y'o ta k'o di Mohamɛdi Jara ma. Walayi. K'a bɛ cɛsiri min na jamana in kɔnɔ. Ala. Ka dɔɔni bɔ dogo la k'a bɔ dogodogo la. K'a kɛ aliman drapeau ye k'a yira diɲɛ la ni karamɔgɔ lakodɔnnenw ye. Bilayi. Ni karamɔgɔ minnu bɛ yen n'u ye laadiri ye. Bilayi. Karamɔgɔ minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ n'u tɛ layidu ta k'a tiɲɛ. Bilayi. Karamɔgɔ minnu bɛ yen n'u ye dɔnni ɲini k'a ɲɛ sɔrɔ k'u tɛgɛ da kisɛ kan. Karamɔgɔ minnu bɛ yen ni karamɔgɔ b'u yɛrɛ la. Baninko Amadu. N'u karamɔgɔ y'u labila. Baninko Amadu. O ma dɔnni tɔmɔ dɛ. Manu. Ɔ, karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ tile 2 kɛ karamɔgɔ dɔ kɔ k'o sen digi digi. Bɔɛ. Ɔ, ka kɔrɔtɔ k'a sɔrɔ i ma labila. Ka t'i sigi k'i fana bɛ kɛ dɔnni di maaw ma. Bɔɛ. Ɔ, n'o ye layidu ta o tɛ se ka dafa dɛ. A banna. Baninko tɛ layidu ta o. Très bien. Baninko b'a bali la de. A banna. Mohamɛdi tun t'a dɔn ko Baninko bɛna du terrain d'a ma. Walayi. Nka Baninko ye du terrain ta k'a d'a ma Bamakɔ nima yɔrɔ la. A nima yɔrɔ. E ko cogo di? Wa kulu sanfɛ wara bɛ maa dun yɔrɔ min na o tɛ dɛ. Aa, Baninko ye ko kɛ dɛ. Pila. Jakarija n bɛ kelen f'i ɲɛna. Walahi ne tɛ Baninko, ne t'a ɲɛ yela dɔn. Han? A finnen don a jɛlen don, walahi n t'a dɔn. Baninko bɛ quartier min na nka a bɛ Kati de. Awɔ. Baninko bɛ Kati. Kati. Ɔ, n'i y'a lajɛ a ye baara ɲuman min kɛ anw cakɛ ɲɔgɔn ye, n'i y'a kɛ maa kelen ye, i y'a k'anw bɛɛ ye. I y'a k'an bɛɛ. Ni maa kelen y'a sɔrɔ, anw bɛɛ y'a sɔrɔ. Walayi. O ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ de ye. O ye tiɲɛ ye. Ɔ, an b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Très bien. Dɔnni nin y'a ni jaga bɛ dɔnni na, nin y'a jaga ye. Kamalen, kɔngɔ bɛ maa min na so, kɔngɔ m'a kɛ dɔnnibaa min na so, o tɛ se k'an kunnafonidilaw sɔn balo la. N'o tɛ, n bɛ kelen f'i ɲɛna. Dɔnniba jugu ye dɔnniba sɛbɛlamaw tɔgɔ tiɲɛ Mali sigi in kɔnɔ bi. O kɛra dɛ. O de y'a to bɛɛ bɛ ka karamɔgɔ moriw bɛɛ gosi bere kelen na. Haramu bɛɛ la. Dɔnniba bɛ yen, dɔnniba bɛ yen. Walayi. Jinɛmori bɛ yen, dɔnniba bɛ yen. Walayi. Maa bɛ se k'i sigi ka jinɛmoriya kɛ nka i tɛ se ka maa mago ɲɛ dɛ. Ne yɛrɛ bɛ se o la o. N'o tɛ dalilu bɛ Baninko la dɛ. Dalilu b'a bolo, a ye preuve yira. Bilahi. A y'a yira dɛ. Ala. A y'a yira. Walayi. Baninko, an b'i fo bi. K'i fo sini. K'i fo sinikɛnɛ. K'i fo kɔta. Diɲɛ don o don k'i fo. Fo ka diɲɛ ban. Foli tɛ kɔrɔ, a tɛ dabila. A tɛ dabila. Dununi kɔrɔbali, dununi farabali. A banna. Dununi bilabali. Très bien. O tuma na Seko Amadu Sidibe Baninko. Baninko. Aa, Baninko Amadu, an b'i fo. An b'i fo koyi. Ka terrain ta k'a di Mohamɛdi Seyifula ma. Walayi. O tuma na fayida kɛnɛ ɲɛnamayaba Zahara TV kɔnɔ yan. Manu. O tuma an bɛ dugawu de kɛ sisan. Awɔ. Terrain ye a jɔli musaka, Ala k'o nɔgɔya. Très bien. Aa, n'o tɛ n bɛ min f'i ɲɛna. Karamɔgɔ jugu kɔbila man ɲi. Mori jugu kɔbila man ɲi. A banna. Dɔnnibaa jugu kɔbila man ɲi. Walayi. N'i y'i bila a kɔ. Ale garisɛgɛ sirilen don. Filaw de ye. O tuma a tere bɛ yɛlɛ i la dɛ. O bɛ kɛ dɛ. Walahi. I bɛ kɛ zanni tere jugu ye. Hali n'i ye maaw fo, o t'i laminɛ bilen. Haramu bɛɛ la. Bon, n bɛ min f'i ɲɛna, n'o tɛ a dɔw bɛ yen n'u ye layidu ta i ye. N'u ko ko n kun bɛ tilebi fɛ, t'u ɲini kɔrɔn fɛ dɛ. I bɛ taa ba fɛ. Wa dɔw somɔgɔw bɛ sa don o don. Wa o saraka bɛ bɔ don o don. Dɔnnibaa dɔ bɛ yen, o la soma bɛ bannen. N'i ka juru b'u la, o somɔgɔw bɛ sa don o don. O soma bɛ bannen. N mɔkɛ sara. Walayi. N mamuso sara. N sigiɲɔgɔn sara. Ɔ, n kɔrɔkɛ denkɛ terikɛ min filɛ yen fɛ. O salen. O ye accident kɛ, o taara n'o ye hôpital la. Ala. Ne de y'an ka du jigi ye. Walayi. Nin bɛɛ de bɛ fɔ, anw b'a dɔn, an b'a réseau de kɔnɔ, nin bɛɛ de bɛ fɔ. Du bɛ ne kɔrɔ. Dɔw yɛrɛ bɛ bazɛn dulokibaw don, ka mobiliw louer, ka bazɛn dulokiw louer. Bazɛn singalen. Ka parfum baw fiyɛ. A singalen. Mais nin bɛɛ y'a sɔrɔ cogo tɛ, dɔnni kuma cayala bi. Walayi. Nka dɔnnibaa sɛbɛw, an ka bonya bɛ aw yɔrɔ. Kosɛbɛ. Fo ka diɲɛ wuli, dɔnni tɛ se ka tunu Mali kɔnɔ. O tɛ se ka kɛ. Mali ye dɔnni jamana de ye. O ye dɔnni dugu ye. Dɔnnibaa sɛbɛn minnu bɛ yen, n'olu y'u sen da dɔnnibaa baw sen da nɔ la. Walayi. N'i ye Seko Amadu Sidibe Baninko Amadu lajɛ. A banna. Suyala. Bayaya. O kanubaaba de don. Zulfakar. Voilà, o kanuba de don. Très bien. O tuma a y'i sen da Suyala sen da nɔ de la. A banna. Aa, n'o ye nin kɛ, o tɛ balawu na. Baninko fana min sen kɔrɔ la, ne bɛ n ta bila aw nɔ na. Ko Baninko kɔni. A banna o. Ayi dɛ, i tɛ se dɛ. Maa min bɛ du terrain di bi tile in na. Ee. F'i ka sa. E b'a dɔn n'a bɛna dawula min di ne ma, Suwala ye ka min d'a ma, e b'o ɲɛdɔn. Aa, i ma ko a fɔlɔ koyi, a to dɛ. Ee. Suwala m'i labila fɔlɔ koyi. Aa, o fana o ye tiɲɛ ye dɛ. Ee, n'o terikɛ, o ye tiɲɛ ye. Kamalen Banuku Amadu, an b'a fo. Dɔnnibaa maa to luwanse la, i tɛ se ka dugukolo di maa ma. Jɔn ko a la, a ye nin min. Dɔnnibaa min bɛ to i sen la k'i la babini 120 don k'o fara, i tɛ se ka bolimafɛn di maa ma. A y'a n'a bɛ dɔ bolo, u tɛ se ka kariya ka di, bari wari sɔrɔ cogo man ɲi. A tɛ yen o. Ayiwa. Baba, a tɛ yen de. N'i ye fali tɔmɔ sanfiɲɛ fɛ, ni m'i cogo dɔn, ni sanfiɲɛ wɛrɛ nana, a bɛ taa. A bɛ taa.